أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم ومجد وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أغفل بين وقتنا جانا كنا مغبى سكامك فهم تانيا تجين فيه bamanyari jamana kono jamana sanfɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ka lamɛnni ko ɲuman na inshallah ani aw ka ala kanu ani aw ka alakira kanu ani aw ka mɔgɔ ɲuman kanu na kumatigiw b'a fɔ ka kuma la o cogo la ko fɛn bɛ mɔgɔ sen teliya o kan ala k'i da teliya bi ni ala sɔnna ma an wulila ka na an karamɔgɔ ani an ka ustaziba ani an ka shekoba alfadiratu shek imam jom belebele shek cɔrɔn sayi jom an ma ye a dagayɔrɔ la bi an bɛ don min na ko bi kalaban ni ɲininkali damadɔni ni ala sɔnna ma ɲininkali min ni a bɔra lamɛnbaaw yɛrɛ yɔrɔ ka ɲɛsin a ma ni ala sɔnna ma donc an bɛna ka na an karamɔgɔ ɲininko la hakilina min ni bilasiralikan b'a fɛ a ka o ɲɛfɔ an ɲɛna kosɛbɛ munna kumatigiw b'a fɔ u ka kuma la ko dɔnnibagaw olu de bɛ ji min dɔnni kɔlɔn kɔnɔ k'a sɔrɔ jurufilen tɛ yen nɔ yan'an ka tɔɔrɔ jan an bɛ foli di an karamɔgɔ ma fɔlɔ an b'a fɔ an karamɔgɔ ma an karamɔgɔ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد جلو كل باشتلا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أمي لم يبقى بلا جلين فو كبلا جلين دو كرمان تيالا أم بوفوك أولين من دون أو كاني وقتي نونا كان أمبرو نيوغايا الله سبحانه وتعالى قد دينيك أما إن الله تعالى فيه على كان بسواب ما أنا فتا أنا كتاب بلا جلين. amin ya rabbi amin ala ka duwa mina lamɛnbaaw aw kulo bɛ dɔngɔrɔba mankan na nin de shek cɔrɔn sayi jumi ni ala sɔnna ma kalaban an karamɔgɔ foli tɛmɛlen kɔfɛ ani duwawu ni barika dɔ tɛmɛlen kɔfɛ ɲininkali m'an bolo bi n'an bɛna kan'i ɲininka o la inshallah o de an bɛ ɲininka an karamɔgɔ misiri yɛrɛ ye fɛn jumɛn de fɛn min yɛrɛ misiri yala misiri wa n'an ka sow ka kan nin wa an ka sow b'an bolo cogo min na misiri fana b'o bila cogo la wa ayiwa misiriw ye ala ka so ye misiriw ye ala ka so ye ayiwa an caman b'an ka so kɔnɔ bi an ye sokɔnɔna ni misiri kɔnɔ an y'a bɛɛ kɛ kelen an yɛrɛ bolo ayiwa karamɔgɔ yala o ye kelen walima différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ fɛ i ka an bilasira o ko la misiri yɛrɛ ye fɛn jumɛn fɔlɔ. alhamdulillah an karamɔgɔ ahmed jallo an bɛ ala subhanahu wa ta'ala tanu an bɛ ala waleɲuman dɔn an bɛ ala barika da an bɛ ala ta'ala deli ya rabbi a k'an ladɔnniya fɛn na an tɛ fɛn min dɔn ala k'an jidi dɔnni na ala k'an nafa ni dɔnni fana ye an bɛ fɛn minnu dɔn ala k'an nafa ni olu dɔnni fana ye kɔfɛ an bɛ kisi nɛɛma ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ka kɛ danfɛnw la sɔn hɛrɛma kan ala kira min cira mɔgɔ sɔn danfɛn bɛɛ lajɛlen ka ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen ka don o kɔnɔ adamadenw ka bɔ filibagantiya dibi kɔnɔ ka taa kanda nɔrɔ kɔnɔ adamaden bɛ baara o baara kɛ n'i y'a dɔn ka kɔn a kɛli ɲɛ a ka ca ala fɛ i bɛ nafa sɔrɔ a kɛli la i ka ɲininkali bolilafɛn min kan n'o ye misiri ye a bolilafɛn belebele kan n'i ko misiri i ko ala bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na n'i ko misiri i ko ala bɛ dɔn yɔrɔ min na wala o yɔrɔ kan ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni maa kan k'a dɔn ka kɔn i taali ɲɛ yɔrɔ la misiri yɛrɛ tɔgɔ min b'a la arabukan na huwa makanu sujud hadamaden bɛ taa a sulun ala ye yɔrɔ min na n'o ye sujudu n'i ko sujudu seli kɔnɔ o dɔnnen don o ye ten bɛ taa turu duguma yɔrɔ min na hadamaden b'i bɔ i ka bonya kɔnɔ yɔrɔ min na hadamaden b'i bɔ i ka karama kɔnɔ yɔrɔ min na hadamaden b'i bɔ i ka dɔnni kɔnɔ yɔrɔ min na hadamaden bɛ n'i manjigin ala ye yɔrɔ min na o de ye misiri ye hadamaden bɛ sulu ala ye yɔrɔ min na hadamaden ɲɛda o de ka d'a ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a bɛ to o ɲɛda in a bɛ to o jigin yɔrɔ min na i ye nin misiri ye o la misiri tɔgɔ a ka da la ko masjidu o ye sujudu bin yɔrɔ de o la balagatigiw b'a fɔ nin yɔrɔ ma fahuwa min babi itlaqi juz'i wa iradatul kulli u ye seli la partie dɔ dɔrɔn de taara n'o ye sujudu yɔrɔ ye k'a sɔrɔ laɲini bɛɛ ye jumɛn ye o de ye as-salat makanu salati seli kɛ yɔrɔ de ye misiri ye nka seli yɔrɔ dɔ de taara n'o ye sujudu ye o taara munna seli la hadamaden bɛ surunya ala la yɔrɔ min na ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan o de ye wagati min na n'a a solula n'a taara sujudu la i n'a fɔ an b'a minɛ ka bɔ ala kira yɛrɛ ka kumakan na sallallahu alaihi wasallam aqrabu ma yakunu al-abd ala rabbihi wa huwa sajidun a ko yɔrɔ min na adamaden bɛ surunya ala la ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan o de ye waati min na n'a taara sujudu la
o de la alakira k'o yɔrɔ la fa akthiru min ad-du'a a k'o yɔrɔ la a ye duwawu caya jalo ni yɔrɔ la a bɛ bɛn i ten turulen sujudu la an ye min minɛ an karamɔgɔw da i bɛ se ka ala deli kan o kan na k'i k'a fɔ a bɛ bɛn a tɛ ka seli tiɲɛ hali ni tɛ arabukan na hami min b'i la a fɔ bamanankan na o de la alakira ko nin yɔrɔ la alayhi salatu wasalam a ko faqam min an yustajaba lakum a dɔ la i bɛ ka ala deli min na Allahu taala bɛ i jaabi a la o la n'i jiginna sujudu la i ka jigin o jigini an bɛ de an jugu min n'a dɔnnen don ni ala yɛrɛ ko k'o de y'an jugu bangelen n'o ye sitanɛ ye o yɔrɔ la ale b'a tɛgɛ fa bugurimugu la a b'a bɔ a ɲɛda kan a bɛ bugurimugu seri a ɲɛ la a b'a fɔ ko ala ye e hadamaden bila i k'i ten turu ale ala ye k'e ma ala ka bonyaw ye e ma ala ka hijabuw ye e ma ala ka foyi ye nka k'e dara ala la fo k'i ten turu k'a sɔrɔ ale bilala la ale ye fɛnba caman ye ala ka bonyakow la nka ale banna a b'a fɔ k'ale ta tiɲɛna ale halakira ale bonena o de la an karamɔgɔ b'a fɔ an ye kabini ala kira ka kumakan na ka hadamaden to sujudu la ni hadamaden b'a dɔn a ka sujudu kɔnɔ jurumu bɛ bin ka bɔ a la cogo min k'a tɛ wuli fiyewu ka bɔ o yɔrɔ la a tɛ mɛmɛ dugumala la o la o b'a yira k'a fɔ n'i ko misiri ka ban i ko ten turu yɔrɔ o de la an karamɔgɔ b'a fɔ an ye wal ardu kulluha bi nisbati lil muslim masjid dugukolo fan bɛɛ o ye misiri ye silamɛ bolo kada ala kira yɛrɛ ka kumakan na sallallahu alayhi wa sallam a ko ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura a ko ala ye dugukolo fan bɛɛ lajɛlen kɛ ni muhamadu ye misiri ye a tilala k'a kɛ sanuya yɔrɔ n bɛ se ka tayamum kɛ n bɛ seli a la fa haythuma adrakatka salat fasalli a ko ni seli y'i sɔrɔ k'i to yɔrɔ o yɔrɔ ko seli n'an ye nin fɔ dɔw bɛ se ka ɲininkali kɛ ni dugukolo fan bɛɛ kɛra misiri ye o mana an bɛ se ka seli ɲɛgɛn kɔnɔ ayiwa ne yɛrɛ kana fɔ o mana an bɛ se ka seli abattoir la o la hadisa in nin ye amu de ye hadisa wɛrɛ nana k'a takhisisu ka hadisa in ka a yira k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen i bɛ se ka seli yɔrɔ dɔw bɛ yen i tɛ se ka seli comme n'a fɔra ko dugukolo fan bɛɛ a bɛ bɛn i ka seli k'i to kalaban yan a bɛ bɛn i ka seli e bɔra musabugu la a bɛ bɛn i ka seli k'i to musabugu la sɛrɛmadɔ ale ye medinakura ka ye a bɛ bɛn i ka seli k'i to medinakura eso ale ye zegwa ka ye a bɛ bɛn i ka seli k'i to zegwa a bɛ bɛn e min bɛ faransi i ka seli k'i to faransi a bɛ nka yɔrɔ dɔw bɛ yen a tɛ bɛn i ka seli ye a dɔ ye a tɛ bɛn i ka seli alikaba sanfɛ parce que e kan ka seli k'i ɲɛsin alikaba ma ni e b'a sanfɛ dun i tɛ se ka seli o la e bɛ ɲɛsin min alikaba ma n'i b'a sanfɛ ɲɛsi yɔrɔ tɛ wala o la a tɛ bɛn i ka seli baganw bɛ kan tigɛ yɔrɔ min na a tɛ bɛn i ka seli abattoir kɔnɔna na bagan joli bɛ yɔrɔ min na joli ye sɔfɛ a tɛ bɛn i ka seli ɲɛgɛn kɔnɔ a tɛ bɛn i ka seli sira camancɛ la ninnu ye yɔrɔw ye a tɛ bɛn mɔgɔ ka seli yɔrɔ min na ɲama sunugu sanfɛ a tɛ bɛn i ka seli ye hadisa wɛrɛ bɛ na min bɛ hadisa in takhisisu ka ninnu kɔrɔ d'a ma wala ni y'i ka ɲininkali fɔlɔ ye i ye ɲininkali min tɛngu an na ala k'an bɛ sababa ma ni fili min yɛrɛ kuma la dɔɔni dɔgɔya don ala k'an bɛ sababa amin amin ala ka an bɛ sababa ma an karamɔgɔ Cheikhna Saïd Dioum ni ala sɔnna ma an ka belebelew ala k'an ɲɛma o la kumatigiw b'o de fɔ u ka kuma la ko ni ye sɔsɔli ye dugu jɛra dugu ma jɛ tile bɔbaliya don n'o tɛ ni tile bɔra ka ban sɔsɔli kun tɛ Cheikh Dioum k'e to an bolokɔrɔ ni ala sɔnna ma ayiwa an tɛna fili bilen an tɛna ɲinɛ bilen a tant que an bɛ e lamɛn al ulama warasatul anbiya aw minnu b'an bolokɔrɔ aw de ye nabima tiɲɛ tabagaw ye an karamɔgɔ ɲininkali filanan min bɛ yen misiri la i ye fɔlɔ min fɔ an ye faamuyaliba sɔrɔ la ɲininkali filanan min n'an bɛ o cogo la misiri yɛrɛ jɔyɔrɔ ani misiri yɛrɛ pilasi ayiwa an karamɔgɔ an bɛ fɛ i ka kuma o kan jɔyɔrɔ min bɛ misiri la ani pilasi min bɛ misiri la an bɛ fɛ ka fɛn fɔ an ye o la ne ni ɲɔgɔnna lamɛnbaaw an na se ka faamuyali caman sɔrɔ o la ka ɲini ala fɛ yarabi ala ka a faamuyali ko ɲuman d'a ma ala ko alakira kanu kama sallallahu muhammadu wasalim tasliman kasira inshallah wa an karamɔgɔ fadol mashkura alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah an bɛ fɔ hali bi i ka nin ɲininkali na ni nafa b'a la kosɛbɛ ɲininkali min ni mɔgɔ tɛ se ka a nafa yɛrɛ fana fɔ ka se a dan na an ma ɲina Alahu taala fɛ hali bi ala k'an bɛ sababa ma an bɛ min fɔ an bɛ min kɛ ala k'an bɛ sababa ma a bɛɛ lajɛlen na an b'aw yɛrɛ fana fɔ aw ka wulikajɔ la ka na anw kalandenw ɲininka Alahu taala ka diinɛ na hali bi aw ka dugawu kan fana ala ka diinɛ ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma ka waliya i n'a fɔ ala mago b'a la cogoya min na ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen k'an bɛɛ kɛ maa ɲumanw ye bato minnu bɛ n'an bɛ ka kɛ an bɛ ala ka bato ninnu ala k'a minɛ an ye ka d'a kan nin bato ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ Alahu taala ka latigɛ de kan
adamaden bɛ ala bato min kɛ i n'a fɔ an karamɔgɔ Sheikh Aluseni b'a fɔ an cogoya min na nin bɛɛ lajɛlen bɛ ala kelen kɔfɛ k'a latigɛ e bɛ na ka n'a kɛ o la e bɛ ka min kɛ a bila i kunna ala nɛɛma na i kan e min bɛ taa misiri la don o don ala ka nɛɛma ba don i kan i ka to ka taa ala bato yɔrɔ la yɔrɔ min ka di ala ye minnu tɛ ka taa fana i ka dugawu k'u ye ka dugawu k'u ye ni ala sɔnna ma ala bɛna nɔgɔya o fana ye ala k'an bɛɛ kɛ ala ka so in jɔbagaw ye i kumana ɲininkali min ka sa n'o ye misiri yɛrɛ jɔyɔrɔ min bɛ misiri la Ahmed lil masjid fi hayati al umma makanatun aliya ni ye misiri yɛrɛ lajɛ silamɛ mantonw ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ jɔyɔrɔba de bɛ misiri bolo jɔyɔrɔ min n'an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na nka an bɛna nukuta damadamani ta an bɛ kuma o kan n'an ye o faamu ka baara kɛ n'o ye Ahmed a b'an bɛɛ lajɛlen nafa o jɔyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ n'i ko misiri ka ban jɔyɔrɔ min b'a la almasajid buyutullah misiri ye ala ka so ye Ahmed nin ye kumaba ye dɛ n'i ko misiri i ko ala ka so ni misiri jɔra ka ban dɔrɔn Ahmed e min y'a jɔ e ta tɛ tuguni ni min bɛ seli a kɔnɔ ne ta tɛ jɔn ta ye misiri ye Allahu subhanahu wa ta'ala de ta don i n'a fɔ alakira b'a fɔ ka hadisa la alayhi salatu wassalam mashtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yayi jamakulu tɛ lajɛ yɔrɔ si k'a daminɛ so dɔ la k'a minɛ ka bɔ ala ka sow la k'aw bɛ fara ɲɔgɔn kan o so ninnu kɔnɔ aw bɛ ala deli ɲɔgɔn o so ninnu kɔnɔ aw bɛ seli o so ninnu kɔnɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ misiri ye Allahu subhanahu wa ta'ala ka so de don o la n'i donna misiri kɔnɔ ka ban a bila i kunna k'a fɔ k'i bɛ ala fɛ yen ni mɔgɔ min taara ala fɛ yen i kan ka don ala fɛ yen ni jogo ye i kan ka don ala fɛ yen ni manjigi ye i kan ka don ala fɛ yen ni kodɔn ye i kan ka don ala ka so kɔnɔ ni yɛrɛdɔn ye i kan ka don ala ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ i bɔlen don i ka bonyaw kɔnɔ i ka ni i gɔli wuli Allahu subhanahu wa ta'ala ka so kɔnɔna na o la dɔnnibagaw ko k'a fɔ ko misiri Allahu ta'ala ka so ye so tɔw dun ɲininkali bɛ kɛ nin yɔrɔ la ni misiri kɛra ala ta ye o bana an ka so tɔw dun olu tɛ ala ta ye a bɛɛ lajɛlen ye ala ta ye hazihi al-idafa ni idafa min filɛ nin ye idafa tashrif wa takrimun laha ni ye ka misiri ka bonya yira ka misiri ka sharafo yira ala ye hɛrɛba min di misiri ma ala ye kɔrɔta min di misiri ma ni ye k'o de yira an na sisan o la fɔra ko misiriw ye Allahu subhanahu wa ta'ala de ta ye o ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye ala ye min di misiri ma jɔyɔrɔ filanan ni ko misiri ka ban afdalul biqa'i fil ard wa ahabbiha ila Allah subhanahu wa ta'ala misiri de ye dugukolo yɔrɔw ye yɔrɔ minnu ka bon Allahu ta'ala bolo u fusamandiya ka bon ala bolo yɔrɔ ninnu ka di ala ye ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan o de ye misiriw ye wala ala kira b'a fɔ alayhi salatu wassalam a ko ahabbul biladi ila Allah masajiduha dugukolo yɔrɔ minnu ka di ala ye ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan o y'a misiriw ye wa abghadul biladi ila Allah aswaquha dugukolo yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ka gun ala ye ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan Ahmed o ye a suguw ye ala ka a faamuyali ko ɲuman d'a ma o ye misiri ka jɔyɔrɔ filanan ye misiri ka jɔyɔrɔba sabanan ye n'i ko misiri ka ban mawdi'u ada'i salati al-mafruda fardaw bɛ seli yɔrɔ min na o de ye misiri ye seli fardaw duuru bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen bɛ di yɔrɔ minnu na o de ye misiri ye n'i ko misiri ka ban jɔyɔrɔba wɛrɛ mun fana b'a la al-masajidu mawdi'u li-ijtima'i al-muslimin misiri de ye yɔrɔ ye silamɛw bɛ ɲɔgɔn kafo yɔrɔ minnu na i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn kafo yen u bɛ ɲɔgɔn dɔn yen nɔ u bɛ deli ɲɔgɔn na yen nɔ o yɔrɔ ninnu de la fana tuqamu hilaq al-Qur'an al-Karim kuranɛ darisow bɛ di yen dɔnni walandaw bɛ di o yɔrɔ ninnu de fana na o ye misiri jɔyɔrɔba dɔ ye an bɛ jɔyɔrɔba wɛrɛ min b'a la n'o bɛ nin bɛɛ sanfɛ o de ye k'a fɔ misiri anna Allaha adhina fi bina'iha ala yɛrɛ de ko ka misiri ninnu jɔ i n'a fɔ suratu nur aya 36 la ala b'a fɔ na fi buyutin adhina Allahu an turfa kelen wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal ala kelen kɔfɛ ka nani misaliya ye n'o ye Allahu nuru samawati wal ard a ka nɔrɔ misaliya ye ko ɲɛfɔ a ka jɔnw ye a n'a ka kanda ye ko ɲɛfɔ a ka jɔnw ye ala y'a ɲini ni aya in na ka ala ɲini k'a fɔ ka mangutuli kɛ ala de y'a ɲini ni so ninnu ka kɔrɔta
ale kusumali ka kɛ so ninnu kɔnɔ sɔgɔmadaw fɛ ale ka kusuma so ninnu kɔnɔ wuladaw fɛ a bɛ kofɔ jɔnniw fɛ jɔnni de bɛ se ka nin yɔrɔ ninnu taa ni ka segin ɲɛ a ma da olu fana kan minnu bɛ nin kɛ minnu bɛ se ka nin baaraba in kɛ k'ale ala kusuma k'ale ala ka nin yɔrɔba in kɔrɔtalen kɔrɔta a ko rijalun cɛw de don cɛ jumɛnw la tulhihim tijaratun wala bi'un an zikrillah sanni feere tɛ cɛ minnu sɔgɔlaya ka bɔ ale alahu subhanahu wa ta'ala kosumali ma wa iqamis sala cɛw de don minnu bɛ seli jɔ wa ita'iz zakat cɛw de don minnu bɛ jaga di u bɛ nin bɛɛ kɛ mun na yakhafuna yawman u bɛ siran don ɲɛ don min tataqallabu fihi alqulubu wal absar an bɛ don min na ni dusukun ani ɲɛkisɛw bɛna woloki ka yɛlɛma min shiddatil faza'i wa izamil hawli an bɛ jatigɛ kow ni jawli kow fɛn minnu bɛ adamaden n'a nana n'a bɛ hawja i t'a dɔn i bɛ jɔ yɔrɔ min i t'a dɔn i bɛ sigi yɔrɔ min i t'a dɔn i bɛ ka kuma ɲɛfɔ maa jumɛn ye e b'a n'i y'a mɛn i bɛ t'i ka kuma la kare karisa o y'a sɔrɔ karisa yɛrɛ hakili latigɛlen don o la u bɛ siran o don ye n'o ye alikiyama jɔ don ye ala ka don ye ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye an bɛ jɔyɔrɔba min misiri la ومما يدل على عظم المكانة المسجد وأهميته أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم بادر ببناء مسجده أول ما هاجر إلى المدينة أمد نيروين نفقه بنكسوبة على كلام محمد صلى الله عليه وسلم واتي منا أبورا مكة كتر مدينة أهجر لي أمد بقى بارا فلو دوان a ye baara fɔlɔ min kɛ n'a y'i teliya k'o kɛ o de ye misiri jɔli ye misiri min ala kira y'a jɔ a yɛrɛ kunna nafolo la misiri sanna mɔgɔ minnu bolo olu tɔgɔ dɔnnen don tarikhu la n'o ye Sahal wa Suhail nin ye denmisɛn fila ye minnu de kun ta ye yɔrɔ in ye ala kira mago jɔlen yɔrɔ la u nana k'u bɛ yɔrɔ in di ala kira Muhammad ma alayhi salatu wassalam nka ala kira a ma sɔn an karamɔgɔ b'a fɔ an ye nin yɔrɔ la ni ala kira kun ye yɔrɔ in minɛ k'a kɛ misiri ye a bɛ kɛ wakufu ye a baraji bɛ di kamalen ninnu ma maa o maa mana seli Madina misiri kɔnɔ n'a sɔrɔ kuma in bɛ faamu a baraji tun bɛ di ninnu ma nka ala kira yɛrɛ ale de tun mana fɔ k'a ye nin kɛ i t'a sɔrɔ ale de tun ka teli na nin bɛɛ ye o de la fɔ adamaden ka kɛ ten n'i ko maa o maa a ye nin kɛ e ka k'o kɛbaga ye n'i ko a ye nin to yen e yɛrɛ ka k'o tobaga ye nka a ye nin kɛ e t'o kɛ walima a ye nin to yen e t'o to yen o la n'o kɛra a b'i n'a fɔ Alahu Taala ka kuranɛ aya an bɛ don o jɔli kan dɛ Alahu Taala kumana a m'i da de kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun a bɛ nin ye tigɛzona dan ye ka tigɛ i la fo ka taa s'a dan na maa minnu bɛ kuma nka u yɛrɛ t'a waleya ala kira de ko a ye ɲumanya kɛ an bɛ de maa tɛ ala kira bɔ ɲumanya la wallahi ale de ka ɲi ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan kaba nɔgɔ b'ale de ladege ka sanji di dugu ni duguw ma a bɛ jɔn de ladege a bɛ ala kira de ladege sallallahu alaihi wa sallam ale de ye nɔrɔ ni nɛɛma bɛɛ lajɛlen dama dingɛ ale ala kira Muhammadu alayhi salatu wassalam a ye yɔrɔ sanni kamalen fila in bolo k'a jɔ k'a kɛ misiri ye an bɛ maa o maa bɛ ka seli Madina misiri kɔnɔ a baraji bɛɛ dafalen bɛ di ala kira Muhammad ma n'i y'o fɔ dɔ b'a ko Maganta dun Maganta fana baraji bɛɛ bɛ di ala kira Muhammad ma n'i y'o fɔ dɔ b'a ko Mali taw dun Faransi taw dun nin bɛɛ baraji bɛ di ala kira ma ɲininkali bɛ kɛ mun de la a baraji bɛ d'a ma ka d'a kan nin baara bɛɛ lajɛlen yera jɔn de la a bɛɛ yera ala kira de la ale de y'an karamɔgɔ ye an bɛ ale de ladege ala k'a faamuyali ko ɲuman d'a ma nin ye i ka ɲininkali jaabi ye n'o ye jɔyɔrɔ minnu bɛ misiri la ayiwa ni ala sɔnna ma an karamɔgɔ faamuyali sɔrɔla kuma la a fɔra ka detail k'a fɔ ka walawala an ye faamuyali sɔrɔ a la kosɛbɛ an karamɔgɔ an ka ɲininkali sabanan o de ye misiri yɛrɛ fusamanciya jumɛn sisan kɔni misiri an y'a dɔn fɛn min don ayiwa misiri a jɔyɔrɔ fana dɔnna ayiwa fusamanciya jumɛn yɛrɛ bɛ misiri la an karamɔgɔ an bɛ fɛ k'an bila sira o kan alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah jalo albi an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ an lamɛnbagaw fo an bɛ bɛɛ don kiramantonya la ala k'an ka diinɛ ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma ala k'an kɛ maa ɲumanw ye ala kira bɛ maa minnu fɛ Allahu Taala bɛ maa minnu fɛ ala k'an kɛ maa ɲumanw ye tahiya laban na fɔ jɔn minnu ma wa ala ibadillahi as-salihin ala k'an kɛ ala ka jɔn ɲumanw ye
ni maa min ye jɔnɲumanya sɔrɔ ala ye fɛn bɛɛ k'i ye ala k'an kɛ jɔn ye minnu ka di ala an bɛ di kumana min kan n'o ye misiri yɛrɛ fusamandiya ye an bɛ hadisa kelen fɔ o la hadisa min ni Anas bin Malik b'a la kale n'a ye hadisa in minɛ ka bɔ alakira Muhammad da sallallahu alayhi wa sallam alakira min n'a fɔra ale ma tawbati dunya bi bi'asatihi an bɛ di diɲɛ jɛra tuma min na alakira cira alakira min ka di ala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan min ka bon ala bolo ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan alakira min tɛ foyi fɔ fo ka taa sɔrɔ a wahiyura ka jigin a kan alakira ko alayhi salatu wasalam ko man ahabba Allah azza wa jalla falyuhibbani ko ni maa o maa ye ala kanu ko ala de ka di ye k'o tigi k'i jija i ka kanu bɛ dafa ni ale Muhamadu kanu de i ka ale fana kanu o la ko wa man ahabbani ni maa min ale Muhammad kanu falyuhibba ashabi ko k'ale ka sahabaw kanu alakira ka sahabaw i k'o kanu k'i jija o la sahaba ninnu ye maaw ye minnu ka di alakira ye Ahmed ninnu wallahi ninnu ye min kɛ kira ye n'i bɛ fɛ k'u lajɛ dɔrɔn i bɛ anw lajɛ Ahmed ninnu u y'u ka fɛn bɛɛ de ta k'a di alakira Muhammad ma an bɛ sahaba kelen ka baro fɔ nin yɔrɔ la an bɛ tɛmɛ Abubakar Siddiq radiyallahu anhu nin ye sahaba ba ye ale de ye khalifa fɔlɔ-fɔlɔ ye min kɛra alakira kɔfɛ alakira fatulen maa fɔlɔ-fɔlɔ min sigira silamɛw kunna n'i m'a dɔn hali bi alakira ka furumuso min bɛ yen n'o ye umul mu'minin an ba Aisha o wolofa don Ahmed ale de y'a ka nafolo bɛɛ cɛ k'a di alakira Muhammad ma alakira y'i kanto a ma a ko k'i ye mun to so a ko ɲala n'a ka ciden to ciban to n ka denbaya bolo Ahmed don min na nin ni alakira bɛ taa hijira la u selen Kudugu la a ma sɔn fiyewu alakira ka don a donna Kuluwo kɔnɔ a bɛ Kuluwo kɔnɔnaw jateminɛ a bɛ Kuluwo kɔnɔnaw lajɛ a b'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ fɛnjugu t'a kɔnɔ Ahmed a ye wo ye Kuluwo in kɔnɔ a y'a ka donfini kɛ k'a wo bɛɛ datugu fo wo kelen o y'a sɔrɔ fɛn t'a bolo a bɛ min kɛ k'o datugu a ye mun kɛ k'o wo in datugu a yɛrɛ sen tabara a y'o de jɔ wo in da la fɛnjugu foyi kana bɔ Kuluwo kɔnɔ ko ka alakira Muhammad sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam Ahmed nin de ye ninnu ye cɛw de ye o de la ala u ka ko dogo kuranɛ kɔnɔ suratul fatihi la ala m'a dogo laban na muhammadun rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum ninnu ye maabaw de ye Ahmed ninnu y'u ka denbaya u jɛra ko ala kama alakira kama u ka nafolo u ma valeur foyi y'u ka nafolo la ni ala ka diinɛ jɔra u tɛ nafolo ka bonya lajɛ u tɛ nafolo ka cɛɲa lajɛ u tɛ nafolo ka sanga lajɛ u bɛ ala ka diinɛ lajɛ u bɛ nafolo to yen u bɛ tugu ala ka diinɛ kɔ ninnu ma valeur don wari la ka ala ka diinɛ to yen o de y'a to i y'a fɔ ko ala y'u mankutu ko irijalun ko cɛw don la tulhihim tijara sanni feere o tɛ u sɔgɔlaya parce que Ahmed i tɛ se ka kɛ cɛ ye f'i ka jɛ fɛn dɔ kɔ f'i ka ala ta u ye ko kɛ ala ye fo ala y'o wale ɲuman dɔn ni ala ye masa min ye Ahmed i bɛ si hadamaden de ka kungo la an karamɔgɔ Imam Sedi ko ten ni dugu jɛra a b'i na karisa i ɲɛ bilenna mun de kɛr'i la k'a sɔrɔ i sira ale nɔfɛ Ahmed n'i sira ala ye wallahi a b'a dɔn i ye mais ustaz an karamɔgɔ min ɲininkali dɔ la na ni Abubakar Sidiki ninnu kɛ ala y'u mankutu mais comme salo fatura bɔ kuranɛ a wɛrɛ tɛ jigi bilen ala kira tɛ yen bilen est ce que n'an fana y'a ko an bɛ Abubakar Sidiki ninnu dege an ni n'an ka nafolo k'a bɛɛ diya ni kira ma est ce que n'o jɔyɔrɔ min sɔrɔ an bɛ se k'o sɔrɔ bilen Ahmed i b'a dɔn an bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ wallahi Ahmed baara dɔ bɛ an karamɔgɔ Aliseni b'a fɔ an ye Jakite ala ka si jan kira la ɲuman d'a nama ko waati min na ni fitinɛ don sera fitinɛ don an bɛ waati min na i ko bi maa o maa bɛ se ka diinɛ minɛ n'i bolo fila ye sahaba 50 ka ala bato ko ala b'o baraji de d'i ma donc o b'a yira an bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ mun ka bon tɛ ale wa sahaba 50 ka bato Abubakar Sidiki ye min kɛ Umar ye min kɛ Usman ye min kɛ Ali ye min kɛ Hamza ye min kɛ Surakataw ye min kɛ ayiwa ninnu ye baara min kɛ ala ye ni e sera ka diinɛ bɛ yɔrɔ min na bi Ahmed silamɛya mago bɛ maaw la minnu bɛ se ka diinɛ in dɛmɛ Abubakar Sidiki ye diinɛ in dɛmɛ cogo min bi n'a sɔrɔ Abubakar Sidiki ɲɔgɔnnaw tun bɛ yen est ce que silamɛya bɛ diinɛ min kɔnɔ bi a bɛ k'a kɔnɔ wa
silamɛya bi hinɛ tɔko Ahmed alimami minnu bɛ misiri kɔnɔ f'u hinɛ bɛ minɛ a bɛ k'i ɲɛna ko minnu b'u kɔfɛ i bɛ miiri o est ce que Abubakar tun bɛ kira kɔfɛ cogo min est ce que ninnu b'u ka alimamiw kɔfɛ ten wa ayiwa o silamɛmuso kelen to yen a tɛ ku alimami na bi ka na retard la i bɛ misiri kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ de k'an alimami yɛrɛ de ka ko nɛgɛ bɔlen don mɔgɔ min bɛ seli kɔfɛ o de bɛ a jama alimami kunna alimami min b'a jɔ i ni Ala cɛ a b'a fɔ Allahu akbar ni ale ka seli ɲɛna e ka seli bɛ ɲɛ n'ale ka seli tiɲɛna e ka seli bɛ tiɲɛ i bɛ taa sɔrɔ bi misiri kɔnɔ mɔgɔ dɔ tɛ fɛ k'o y'u ɲɛna k'a bɛ na retard la ko tuma bɛɛ ko kabila b'a sɔrɔ kabila b'a sɔrɔ ni baara b'a sɔrɔ kun min kama n'a y'o ɲɛnabɔ kabila ni baara t'a sɔrɔ Ahmed Abubakar Sidiki ye nin kɛ fo sa y'a kin Ala kira kanu min b'a yɔrɔ Ala kira bonya min b'a yɔrɔ Ala kira jɔyɔrɔ min b'a yɔrɔ Ahmed hala man kunna fo sa baga nana yɛlɛ a fɛ ji tora a bɛ bɔ a la fo ji nana toni Ala kira kan Ala kira ka sɔrɔ k'a ɲininka ko mun de kɛra a ka sɔrɔ ka kisa fɔ Ala kira ye Ala kira ka sɔrɔ ka dugawu k'a sen ye Ahmed an tɛ se ka kuma jɛnya n'an ko k'an bɛ sahaba ninnu fɔ wallahi an b'a dɔn k'a fɔ anw bɛ k'an kulonkɛ bi Alahu taala ka diinɛ na u ka bonya tɛ se ka fɔ ka s'a dan na wala Ala kira ko alayhi salatu wasalam ni maa min y'ale kanu i ka k'ale ka sahabaw fɛ wa man ahabba ashabi falyuhibba alquran a ko ni maa min kɛra ale ka sahabaw fɛ k'i ka kuranɛ kanu wa man ahabba alquran ni maa min ye kuranɛ kanu falyuhibba almasajid Ahmed k'i ka misiri kanu n'i ye kuranɛ kanu i ji ye i ka misiri kanu fa innaha afniyatullahi wa abniyatihi misiri de Ala ka kɛnɛw ye ani Ala ka yɔrɔ kɔrɔtalenw ye أذن الله في رفعها على جمر يدي كوغا مسرين نونك يروكو كورتا وبارك فيها أي بركة دو مسرين نونا ميمونة أهلها أمد مسرين دونغو ويروي مسرين دونغو يا القيامة جودو مامون بينا جو كيني نيانفا وي مسرين دونغو دي أصحاب الميمنة وي مسرين دونغو دي القيامة جودو mahfuza ahliha misiri dungo ye ma la tangalew ye misiri yɔrɔ la tangale maa minnu bɛ misiri kɔnɔ olu fana ye maa la tangalew ye hum fi salatihim k'u t'u ka seli la misiri kɔnɔ u bɛ ka Ala bato u ka safo seli la u ka fitiri seli la u ka seli fana seli la u ka lagansara seli la wallahu azza wa jalla fi hawaijihim Ahmed Ala bɛ k'u magow dilan k'u t'u ka seli la Allahu taala bɛ k'u magow dilan donc olu mago bila ka taa seli la Ala bɛ k'a dilan o kɔfɛ ne bolo ni mago bila n'i ko bɛ tiɲɛ kɔ ne bolo ni mago bila ka taa seli la ko bɛ ɲagami a tɔ bɛ ɲɛ de i ye mago min to yen ka taa Ala bato dɛ i ye fɛn min to yen Ala bɛ barika don a la a b'a dilan ka d'i ma nka n'i ye o fɛn minɛ k'i tɛgɛ fa o la ka Ala to yen Ahmed i ye fɛn min minɛ k'i tɛgɛ fa a la Ala b'a lafu i bolo a b'a jasi i bolo i tɛ nafa sɔrɔ a la i tɛ barika sɔrɔ a la a ko misiri dungow de alqiyama jɔ don a fɔ mɔgɔ minnu ma ko kini ɲanfan maaw olu ye misiri dungow ye mɔgɔ minnu bɛ n'u la tangalen don ka d'a kan olu bɛ so min kɔnɔ so in kɔlɔsilen don so in ka bon Ala bolo o mɔgɔ fana bɛ kɛ maa kɔlɔsilenw ye Ahmed Ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma a ma dan o ma Ala kira bɛ ka lakale a ko hum fi masajidihim ko b'u ka misiriw kɔnɔna na wallahu min waraihim Ala kelen don k'u entouré a bɛ k'u kɔlɔsi fana a bɛ k'u kɔlɔsi Ahmed n'i bɛ misiri kɔnɔ ka ban i bɛ sansara dɔ kɔnɔ i kɔlɔsilen don o de la an ka cɛkɔrɔba minnu sɔmina n'u ka kegun u tɛ lafiya u ka seliw kɔnɔ fiyewu fo ka taa misiri kɔnɔ o la an bɛ de walanda tɔ an bɛ o bila ka sigi wɛrɛ kɔnɔ n'o ye o bɛ tun bɛ fɛ an karamɔgɔ ɲininkali dɔ bɛ yan n'i ka nin bila kosɛbɛ an bɛ fɛ ko ɲininkali k'i la yala misiri i y'a fɔ cogo min na cɛkɔrɔba minnu bɛ yen olu sɔmina misiri la olu ye nafabaw sɔrɔ la misiri seli yɛrɛ o est ce que ne yɛrɛ bolo cɛkɔrɔbaw dɔrɔn ka wajibi don est ce que denmisɛnnin ka tagali misiri la fayida ba b'a la Ahmed yani an k'i ka ɲininkali jaabi an ka kodɔnnaw ye baro dɔ lakale an ye nin yɔrɔ la an bɛ jaabi o yɔrɔ la fɔlɔ o bɛ an dɛmɛ i ka ɲininkali jaabi la denmisɛnnin fitinin dɔ delila ka sɔrɔ muso dɔ fɛ den ka Ala bato ye ba kamana kan a ye o ye a bɛ ba kunna a bɛ Ala bato la ba ko nin den ye kabako den ko denkɛ e si ma taa yɔrɔ si e fitinin e ye o ye i bɛ ka Ala bato mun bɛ k'i bila ni Ala bato ba in na mun la i tɛ dɔ b'i ka Ala bato la i jija i ka denmisɛnninya événement kɛ den ko ba ma ko o tumana ko ba ma mɛ Ala bɛ min fɔ kuranɛ kɔnɔ ba ko ye jumɛn yɔrɔ min na ko Ala b'a fɔ ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara aw mu'minun
aw mun ko kawli manera Allah subhanahu wa ta'ala la aw yɛrɛ kun a n'aw ka denbaya a y'o kisi k'a kɔlɔsi ka bɔ tasuma doni ma a ye Ala bato aw ka siran Ala kota ɲɛ aw ka denbaya yamaruya ni Ala kosuma ni Ala ɲɛsiranɲɛ wa aw ka tila k'u ladɔnniya baara la baara min ni Ala y'o faridaya u kan ka tila ka baara min ni Ala y'o bali ka b'o la aw k'o ɲɛfɔ aw denw ɲɛna aw k'o yamaruya bi ta'atillahi ni Ala la batoli ye aw k'u fataniya ani aw yɛrɛ kun ka bɔ jahanama tasuma ma jahanama tasuma min allati yakunu waquduha an-nasu min al-kafara wal hijara kafiriw ani gabakuru bɛna kɛ tasuma min da donna ye a ko ne tasuma bɛna da don ni mɔgɔ bɛna lɔgɔ da don i b'a dɔn i bɛ lɔgɔ buruburu de ta k'olu da lɔgɔbaw sanfɛ a ko ale sirannen don alqiyama jɔ don denmisɛnnin de bɛna kɛ lɔgɔ buruburu ye minnu bɛna don jahanama kɔnɔ k'ale bɛ siran Ala kana ale kɛ jahanama lɔgɔ buruburu ye ni denmisɛnnin fitinin mankan ye ni denmisɛnninw ye maakɔrɔbaw de to yen k'u ka taa misiri la maakɔrɔbaw fana ma se ka hakili sɔrɔ k'a dɔn ne bɛ ka bato min kɛ madama ni den baliguyara e ni den bɛɛ jɛ kan ka ko bato la denmisɛnninya t'a la maakɔrɔba t'a la bɛɛ ka k'a la o la maakɔrɔw kan ka denmisɛnw bilasira pour que don min n'olu tɛ yen o y'a sɔrɔ maakɔrɔw dalen don kini kɛra ka kaburu kɔnɔ denw bɛ dugawu k'u ye dɔn Ala k'a n'a cɛ janya Ala ka sijan d'an ma ka kɛnɛya d'an ma ya Rabbi an ka bamakɔtɔ Ala ka hinɛ o la Ala ka saya k'u ma lafiya ye an bɛ masa kan k'a dɔn k'a fɔ den ka laɲini ani masa ka laɲini Ala ko la o bɛɛ kan ka kɛ kelen ye Ala kira alayhi salatu wassalam an karamɔgɔ b'a fɔ an ɲa ka kumakan kɔnɔ a ye min fɔ a ka sahabaw ye kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa kullukum mas'ulun adamaden bɛɛ bɛ taa ɲininka bɛɛ ye bagangɛnna ye wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi bɛɛ bɛ taa ɲininka i ka bagangɛntaw la amɛ Ala ko k'e k'a bato o bana i denw don Ala ko olu ko sen bɔ a la ne a ma ɲɛ e nɔrɔlen don Ala bato la i kan ka mun k'i denw ye k'u fana bila sira kan i ye hɛrɛ sɔrɔ sira min na i bɛna Ala sɔrɔ sira min na est-ce que i kan k'i denw sen b'o la denmisɛnninw fana kan k'a dɔn maakɔrɔbaw bɛ ka Ala sɔrɔ sira min na olu denmisɛnninw fana kan k'u jija k'o sira in minɛ k'u tɛgɛ fa o sira in na mun kosɔn alqiyama jɔ don Ala bɛna jɔyɔrɔ min di maakɔrɔw ma Ala k'o jɔyɔrɔ ɲɔgɔn d'u ma nka o tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fo denmisɛnninw fana k'u sen da maakɔrɔbaw sen da nɔ kan o la cɛkɔrɔba fana n'ale bɛ fɛ alqiyama a ka kisi a ka jija Ala kɛlen don ka jɔyɔrɔ min d'a ma a k'a jija o jɔyɔrɔ in denw k'u sen da o sen nɔ kan ale nɔrɔlen don cogoya min na misiri la a ye wa jɔlen don Alahu Taala ɲɛkun tilenna na seli wagati tɛ fɔ a kɔ a k'a jija a k'a denw tɛgɛ minɛ u ka t'u jɔ Alahu Taala ɲɛkun tilenna na an bɛ n'an sera ɲɛfɛ wala n'a ye tɔ ka di kosɛbɛ n'o ye misiri jɔli i n'a fɔ i ka ɲininkali min bɛ da o kan wala an ka tɛmɛ n'o ye an k'o fara kan ni Ala sɔnna ma inshallah o la ni Ala sɔnna an karamɔgɔ an ye faamuyali sɔrɔ nin na an jidira kosɛbɛ Ala ka an bɛɛ sababu ma a ko la kosɛbɛ an b'i fo ni k'i waleɲuman dɔn a barika ɲininkali kɛra ɲininkali jaabi cogo fana ɲɛna kojugu an karamɔgɔ ɲininkali kuncɛla sa ɲininkali laban min dɔw kan wagati yɛrɛ koron kama o de ye karamɔgɔ mɔgɔ min yɛrɛ fana bɛ u kunna nafolo bɔ ka don misiri jɔli la ne ko nafa b'olu ye lahara ko in na wa ou bien olu ka nafa yɛrɛ kɔni dan peut-être ni alimami ka to ka fɔ karisa y'a bolo don ka bɔ ka nin kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ a bɛ dɔn ma walima Ala yɛrɛ fana ayiwa nafa jumɛn b'u ye ani mɔgɔ minnu yɛrɛ ye misiri baara kɛ hali denmisɛnnin minnu bɛ fara misiri baara kan ka misiri baarakɛlaw dɛmɛ baara la n'a sɔrɔ sara minnu b'u ye a ko la n bɛ fɛ ka dɔ fɔ ani kuma kuncɛla komi an b'a dɔn e bɛ kira dɔn kosɛbɛ i ka fɛn fɛn ye kira kan halisa kosɛbɛ n'an ye mun mɛn kuma kuncɛla mun bɛ kira kanu tɔ don an dusukun na. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Ahmed an b'i fo i ka nin ɲininkali nafama ninnu na hali bi Ala ka a faamuyali ko ɲuman d'an ma misiri yɛrɛ jɔli arabukan na a bɛ jɔ kɔrɔ fila b'a la a jɔli fɔlɔfɔlɔ o de Ala ye se k'i ye ka misiri jɔ n'i kunna wari ka se ka dugukolo yɔrɔ dɔ ɲini Ala bɛ bato so min kɔnɔ Ala bɛ sɔrɔ so min kɔnɔ k'o jɔ n'i ka wari ye Ahmed ni maa min ye lajɛ i b'a dɔn nafa ba b'a la o nafa dalilu ye jumɛn ye kabini Ala kira yɛrɛ ka kumakan na sallallahu alaihi wasallam Ala kira ko man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allahi
bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Aljanna to fara. Ko ni maa o maa n'i ye misiri jɔ Allahu taala kama o yɔrɔ ka d'a kan parce dɔw bɛ misiri jɔ a ka fɔ ko karisa ka misiri an karamɔgɔ Aliseni Jakite ala ka si jan d'a n'a ma a b'a fɔ an ɲɛna ni hadamaden ye baara kɛ baara in kɛtɔ i ma ŋaniya jɛlenya ta baara in na i m'a dabɔ ala kama i bɛ fɛ i ka dɔn i bɛ fɛ i ka tɔgɔ sɔrɔ i bɛ fɛ i ka bonya mɔgɔw bolo k'i b'o min kɛ baara in tatɔ baara in bɛ kɛ baara kasagonba ye a bɛ kɛ baara ye baara min mɛlɛkɛw bɛ boli a natɔla ɲɛ a yɛlɛtɔ ka taa sanfɛ ni mɛlɛkɛw y'a ye mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ boli mɛlɛkɛ si tɛ fɛ ale ni baara in ka maga ɲɔgɔn na o ye e kɛtɔla ka baara kɛ i ŋaniya jugu min ta ka baara in sɛgɛrɛ parce que baara bɛ i kɛtɔla ka baara kɛ an bɛ dɔrɔmɛ kelen n'i y'a di ala kama a ka fisa ka tɛmɛ maa kan maa min ye miliyɔn 20 di nka a ditɔla a ma di Allahu taala kama e sara ye ala de ye i bɛ n'e sara mais min ye miliyɔn 20 di n'a y'a dabɔ diɲɛ tɔgɔ de kama a bɛ tɔgɔ sɔrɔ jeliw b'a fasa da a mankutu bɛ kɛ nka ala niyɔrɔ a t'o sɔrɔ ale y'a ka baara jɔ min kan o ye ala ka soubassement ye nka a jɔra soubassement min kan ala de ye farikolo d'a ma ala ye nafolo d'a ma ala ye nin d'a ma ala ye hɛrɛ k'a ye nka a kɛtɔla ka baara in kɛ ale m'a dabɔ mɔgɔ sɔrɔ a bɛ se ka ala sɔrɔ a ye baara in kɛ mɔgɔ sɔrɔ a bɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ Ahmed ala bi a yɔrɔ min bɛ baara in na n'o ye soubassement in ye ala b'o fosi ale ka baara bɛ dafiri Allahu taala mago foyi t'a la ko ni mɔgɔ min dun y'a jɔ ala kira y'a fɔ cogoya min na alayhi salam i n'a fɔ an karamɔgɔ b'a fɔ an ye cogo min maa min kɛtɔ k'a jɔ a jɔtɔ foyi t'a dusukun na fo ala ka jɔnw ka seli a kɔnɔ min bɛ ala sɔrɔ a kɔnɔ cogo min ko n'a y'a jɔ o kama Ahmed ko Allahu taala fana bɛ so jɔ a tigi ye alijinɛ kɔnɔ o ye nisɔndiya ko ye a tigi ma so in bɛna kɛ a tigi siyɔrɔ ye a bɛna k'a jiginyɔrɔ ye misiri bɛ jɔ ni fɛn filanan min ye o ye ka taa seli misiri kɔnɔ ka taa seli misiri kɔnɔ ka taa ala kosuma kɔnɔ hadisa fana bɛ ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam an ye min minɛ ka bɔ an karamɔgɔ da a ko man ghada ila al masjid maa min mana bɔ a ka so kɔnɔ sɔgɔma ka taa misiri la fajiri da fɛ aw raha walima bɔra a ka so wula fɛ ka taa seli misiri kɔnɔ lakanzara seli la misala la ko a b'o o seli o seli kɛ a'adallahu lahu fil janna nuzulan ala bɛ layidu ta ye jiginyɔrɔ la alijinɛ kɔnɔ a ka seli o seli tagali o tagali ala bɛ layidu ta ye k'a fɔ karimasina n b'i don n ka alijinɛ kɔnɔna na o ye a bɛ tagali o tagali kɛ ka taa seli yen nɔ kullama ghada aw raha a solila ka taga kuma o kuma walima n'a taara wula fɛ kuma o kuma kuranɛ aya dɔ bɛ nin bɛɛ lajɛlen ka fɔ ala b'a fɔ yɔrɔ min na innama ya'muru masajidallah man amana billah maa de bɛ se ka ala ka so ɲɛnamaya ka ala ka so jɔ i ma a kɛra n'a ka nafolo ye walima a kɛra ni misiri laseli ye maa min limaniyara Allahu subhanahu wa ta'ala la o de bɛ se ka ala ka so in o de bɛ se k'a ɲɛnamaya ni ala batoli ye ala bato ko ɲuman ala k'a nɔgɔya an ye o tigi o de bɛ se ka ala ka nin so in o de bɛ se ka a ɲɛnamaya man amana billahi wal yawmil akhir ani a dara alqiyama jɔ don na wa aqama as-salah a tigi ye seli jɔ wa ata zaka a ye jaga di walam yakhsha illa Allah a ma siran foyi ɲɛ fo n'a kɛra Allah subhanahu wa ta'ala fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin olu de ye jamakulu ye jamakulu minnu bɛ kɛ alqiyama jɔ don ila tariq al-haq was-sawab olu de ye maaw ye maa minnu bɛ kɛ tiɲɛ sira kan olu de ye maaw ye maa minnu bɛ kɛ sababa sira kan alqiyama olu ye maa kunnandiw ye olu ye maa kisilenw ye olu ye maa kandalenw ye ala k'an fara ni jamakulu bɛɛ lajɛlen kan o la i ye ɲininkali laban min kɛ mais an karamɔgɔ yan'an ka taga n bɛ fɛ ka kelen kelen dɔrɔn yala misiri an bɛ kuma dɔ ma karamɔgɔ fɛn dɔ ko saratu jariya misiri jɔli la mɔgɔ min bɛ misiri jɔ est-ce que olu bɛ saratu jariya tigila mɔgɔ la saratu jariya ye fɛn sugu jumɛn fana ni misiri n'i y'o jɔ n'a sɔrɔ i bɛ nafa sɔrɔ o ko in na saraka min bɛ boli hadamaden kɔ a bɛ tu i kɔ hali ni sara a tɛ jɔ o de ye sarakatu jariya ye misiri jɔli b'o kɔnɔ parce que ale baraji e ye misiri jɔ fajiri welela mɔgɔ tarasila a kɔnɔ an bɛ dɛ i ka misiri jɔli mikoro min bɛ Allahu akbar wallahu akbar fɔ hali jiri minnu b'a mankan mɛn a baraji bɛ d'i ma misiri jɔli mɔgɔ minnu bɛ na seli a kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ seliji min t'a kɔnɔ an bɛ da bɛɛ baraji bɛ d'e ma a jɔ ka sɔrɔ fɛn ma bɔ tɔw fana ta la ni baraji ninnu tɛ ka tigɛ a tɛ jɔ Allahu taala innahu la yudhi'u ajra al-muhsinin ɲumankɛla n'i ye ɲumanya kɛ ala t'i ka ɲumanya tiɲɛ
n'i y'a kɛ a baraji bɛ continue i nɔ kala dɔrɔn hali ni e kɛra sababu ye i ka dɔrɔmɛ 10 de yera misiri jɔtɔ la o baraji tɛ ban sɛbɛn na fo ka taa se alikiyama jɔ don ma. Ala k'a faamuyali ko ɲuman d'an ma. O la i ko ka dakuru ɲɛ 2 fɔ an ba Amina ka ɲɔgɔn ye bali kan Abdulayi ka danisanji kan danfɛn kelen min n'a ɲɔgɔn ma da a ɲɔgɔn yɛrɛ tɛna da koyi. Ahmed n'i ko alakira diɲɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kafolen n'ale kelen dɔrɔn de la. A bɛɛ diɲɛ nɛɛma bɛɛ a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yɔrɔ n'i mago b'a la ka na i taa yɔrɔ wɛrɛ koyi i ɲɛsin alakira Muhamɛd ma. I mago bɛ fɛn o fɛn na n'i ko bonya a ɲini yɔrɔ ye a ɲini yɔrɔ alakira ye. N'i ko karama a ɲini yɔrɔ jumɛn a ɲini yɔrɔ ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam. Ala ye hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kafo cɛ kelen pewu min ka dangada la Muhammadun basitul ma'rufi jami'uhu صاحب الإحسان والكرم تاج الرسل قاتبة صادق الأقوال والكلم طيب الأخلاق والشيم محمد لم يزل نورا من القدم من أمر نغو بسيري نتكلم به أكو معدن الأنعام نما بي ni nema bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dama dingɛ kelen min b'a la o de ye alakira ye. Nema bɛɛ ni diɲɛ hɛrɛ o hɛrɛ fɔ a sɔrɔ yɔrɔ i b'a n'i ko sanu dama dingɛ sanu de bɛ bɔ yen n'i ko jama dama dingɛ jama bɛ bɔ yen nema bɛɛ bɛ bɔ dama dingɛ kelen min na o de ye alakira Muhamɛd ye. O de la Ahmadu Shawqi seere a ma a bɛ ka kuma nin cɛba in kan a bɛ ka kuma nin yelen in kan a bɛ ka kuma nin nɔrɔ in kan a bɛ ka kuma nin karama in kan a bɛ ka kuma nin maqama in kan alqiyama darapotigi kan a ko Allahu qassama bayna al-khalqi rizqahum a ko Ala ye tilanin kɛ danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o garizigɛw la o kan ka garizigɛ min sɔrɔ nka Ala kelen ka nin kɛ wa anta khuyyirta fil arzaqi wal qisam a ko alakira Ala ye e de choisi ke e kelen de ta garizigɛw tilanyɔrɔ ani garizigɛw diyɔrɔ a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di e Muhamɛd kelen de ma. Allahumma uti wa ana al-qasim alakira ko ten a ko Ala de b'a di ale de b'a tilan. Muhamadu jom o de la Amadu Shawqi ko a ma in qulta fil amri la aw qulta fihi na'am a ko kira ne ko fɛn o fɛn ma ko ayi walima ko la ko ɔhɔn ko fa khiratullahi fi la minka aw na'ami ko Ala yɛrɛ ka choix o ko la e ko min ma ko ɔhɔn dɛ ko Ala fana b'a fɔ o ma ko ɔhɔn ni kira ko min ma ko ayi Ala fana b'a fɔ o ma ko ayi a bɛɛ bɛ yen a bɛɛ bɛ alakira de la sallallahu alaihi wasallam. Ahmed n'i ko alakira i ko diɲɛ nɛɛma bɛɛ ka d'a kan Muhammadun sayyidul kawnayn والثقلين والفريقين من عرب ومن أعجم diɲɛ ni alqiyama o kuntigi o de ye alakira Muhamɛd ye jinɛw ni hadamadenw o kuntigi o de ye alakira ye larabu ani nation tɔ bɛɛ i américain i français i chinois i japonais i indo i mana kɛ min ye a bɛɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ ka patron a bɛɛ jigi sɛmɛyɔrɔ a bɛɛ ka ko bɛ taa yira min na o de ye alakira Muhamɛd ye. O de la Busayri kelen ka kuma alakira kan n'a ye beyitu sɛbɛn n'a ko amin tadhakkuri jiranin bidhi salamin mazajta dam'an jara min muqlatin bidami am habbati rihu min tilqa'i kazimatin wa awmada albarq fi zalma'i min idami. Ahmed a tora a b'a sɛbɛn n'a ye kelen sɛbɛn a b'o dafa d'a kan n'a ye kelen sɛbɛn a b'o dafa d'a kan f'a nana se beyitu kelen ma fa mablagul ilm fihi annahu basharun wa annahu khayru khalqillahi kullihim. Ahmed a sera ko fa mablagul ilm fihi dɔnni kɔni danna alakira ko la annahu basharun ko farigolomafɛn don a selen o nɔkta in na beyitu bɛ complète ni min ye a ma se k'o sɔrɔ a ye miiri beyitu ma dafa a y'a jɔ ten kelen k'a jɔ a ye beyitu tɔw continue fo ka taa beyitu ban an bɛ don min na ni Ala sɔnna ani alakira ka ɲɔgɔn ye sigo la
وأسرع نعم سرى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذات بالألم بكرا إنا فوني جوجو درون سانفي يبي يرو جاني يبي أفو جي دي بي نيجر لا يباسو جيتي بتوع كرا بتونالا أبي كرا أبي كنا فكابي نانا أكورو أبوكو كرا سيرا كرا بتونالا فو كرا نانا دالين سرو كرا يكانتاما ntɔgɔma ye min sɛbɛ ala bɔ a fɔ ŋa mɛ tora a bɛ dɔnkili ninnu kalan kɛnɛ tamayal rasul alayhi salam ala kira bɛ ka tamayulu kɛ a bɛ lamaga buseru bɛ k'a fɔ fo buseru nana se beitu min n'a jɔra yen n'o ye fama bilagul ilmi fihi annahu basharun a ko kira a ko buseru ma k'a tɔ lase buseru ko n t'a dɔn bɛ min fɔ kira ko a ma yɔrɔ la ko wa annahu khayru khalqillahi kullihim kira ale de ka fisa ni ala ka danfɛn bɛɛ ye sans exception i ti miiri foyi la k'e b'o dɔn walima k'e t'o dɔn ala kira ka fisa n'a bɛɛ ye an bɛ ale kanu a kanu o ye diinɛ de ye o de ye silamɛya yɛrɛ wa kɔniyali o de ye kafiriya ye ala ka kira ala k'an kɔgɔ disi fa kan na an bɛ jɔnya an b'a deli Alahu taala fɛ ala k'an bɛɛ nafa ni nin kuma ninnu kan ala k'a nin sigida wɛrɛ yira an na an bɛ nabaga bɛɛ fo an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo an bɛ ala deli ala k'an jidi ala kira kanu na wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam aywa lamɛnbaaw inshallah an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye n b'a dɔn o kuma man ca baringo lankolon o de mankan ka ca kosɛbɛ n'o tɛ ni baringo fara mankan caman tɛ yen bilen nin kun y'an karamɔgɔ fɛ Sheikh Thierno Saïd Dioum Kalaban ka dangelen Kalaban ka tile yelen diɲɛ n'a lamini yɛrɛ kumatigiw b'a fɔ ka kuma la kalo tɛ falen kalo kan tile tɛ falen tile kan gadolo ɲɛdumani ale b'a tile kɛ belebele Sheikh Dioum a kumara an wasara inshallah an ka foli b'a ye an ye faamuyali sɔrɔ ko la kosɛbɛ an bɛ ala fɛ yarabi ala ka ni an ka karamɔgɔw n'u ala ka ni u ɲɛw mɛn ɲɔgɔn na ala bɛ ala kira kanu kama sallallahu Muhammad ala ka sigida wɛrɛ yira ni ala sɔnna ni ala ye wagati wɛrɛ yira inshallah an na bɔ ni kuma wɛrɛ ye ka fɔ tuguni ni ala sɔnna ma faamuyali bɛ sɔrɔ mun na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka lamɛn la ani ka faamuyali ko ɲuman na an karamɔgɔ an b'a fɔ kosɛbɛ ka dugawu k'a ye ka k'a fɔ a ye ko ani cani baraji ko ala ka an n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na an tila ka fɔ bɛɛ lajɛlen ma wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu a k'an bɛ sigida wɛrɛ ma